Ambina bi arabadonya September kalo utli follow adon waru bina damile ni femiye ode kafoko je jamana yarma horyane uluka konyanabo kulumi zilendo dunia lakana sabatili la nabi forma ko Conseil de sécurité des Nations Unies kablin denen demene uluya latike kabbe akan kafo utunyi nyangi douta ka Mali nyemgo do segere uye kelebulu nyemgo ni ulu be jamana koronfe tumadola na tunya soro kafo Mali ani ukulu nunu ukeleke bulu nunu tunyu buluno blake chefo ani kambe ubenga wali seben mugo no milele nunu kafu kanyangi mugo tumoni nunu kafu kanyangi nunu de mugo munu ni ujala gilendo abe 100 bobi kabli baflat 100 ami centaine wolonvla benkera kan kafo nunu kembe ka banami doke wala kasrada chefoni kambe mi ni buluno blakerala wali yali ku kembe ka bembendo ke wala ukembe ku banamini uni o chefono kambe ula wali yali kuma ni nyangini nunu kobe talike nunu yemugo munu ni ayasoro wari maralendo fe jimana kokan amana ke fenye na fluma fenye hali nunu yero balilendo utiseka bo malin kono kafo bita jien fanwara fe ajira la kafo onyangini beto sena fo sanware ni wati kele je jimana yero mahoroyane uye kuludo usigi no de nyedona maminu nulu be kanako kalama ko sobe uyewulu sugandi kafo ulu katu Mali sinkoro kamali deme foka se septembre kalo tle bisaba sanware nunu nya jira kafo jumana ere akorosigi kulumi zigilendo fronje fangai asenzenina nukwa mako Conseil national de transition o jama kulu do kote kuni ngoni nye ka Mali dunde hakili sunya je jamana yirma horoyene uya jira kafo ukembe ka nyangi mununta unyangi nunu sembe nyushimbe moma mamunu nulu tomona ningulu nife ku nunu chamambe wala nunu kilingili na be kubeka labenke wala ubeke sabuye kanafulubo wala ka dansago wala utaka Mali segere wale munu no be hadamadinya ere hakew ukankoro soso hadamadinya magwen ani hadamadinya hakew abike bingani wale uye ubingani wale nunu jere magwen cheke bunda sumunu ni ulube Mali dugulu kanku be keleta kulu segere ajira la fana kafo mgo munu nulu ye kudona uye gele munu be Mali dala kudona do utumana je jamana yere mahorani ka jere tombafe uma mnumbea nu chilendo ningulu mve kafuka na Mali magwe kununu katu Mali dugoloka wa uku gelea ka jabi mi nu jabi kan kasoro fevrier kalo sanware wa ya jira fana minye segesegeli seben fana ye o fana jabi ukase ka bo sanware yani utukalo tritani duru kafuku ukeme ka ni dabali munu tige kwa bisega ke sabuyewa magwen ani mu demeni ani mu magweni wale munu meke Mali kono ko kafoku nimina dankare olawa ulu yero goni ve ni nyangini wale aka kololo fuiti na si umuma uku ubanyi ni Mali marba ufe ani kelebolo tigila mu ufe halbi uku chesri mimbato uka hamina ku folo uka ke chefoni kambe abisika la wale ya chugomi wawira kote kubela jilenki siku ni damajirake wa namanye kafwa kubike musukana ke bulu kofe fenye chefoni kambe uwaliya usabatilila uya jira kafo je jamana yirama horayene uluka kulumi nzigendo kana ku sabatilla dunya dugulu ka ku ye segesegeli labamin ke jabi min zorolo la no beke kalo saba o sebe nya jira kafo do de farla hadmadiya yere hake o matrafali bariya ko do farla o cheya de kan wa kuku ninkebo ni kelebolo ye
fo ka se Mali soldasiw ma k'olu bɛɛ ye dansago walew kɛ a dɔ la u ka baara senfɛ k'u ye tuɲɔni walew kɛ ka ɲɛsin hadamadenya yɛrɛ o hakɛw olu matarafabaliya walew kɛ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew u ye nin kuma min fɔ Mali yɛrɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw n'olu ye sɔrɔlasiw ani furancɛ fanga magwɛn ani u sɛnsɛnni kulu ye n'u k'a ma ko Conseil national de transition olu y'a jira k'a fɔ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew ye nin sɛgɛsɛgɛli wale minnu kɛ ko nin tɛ olu fɛla ko ye fiyewu wa olu yɛrɛ kɔni fɛ a ma kɛ tiɲɛ kan ko nin dabɔkun ye ka malidenw hakili don fili de la wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew ka ɲangi ta ka olu yɛrɛ kɔni limaniyɛnen don k'a fɔ maa o maa bɛ ni a kɔni nana ye k'a fɔ e kɛn bɛ ka fɛn dɔ kɛ min b'a bali cɛfɔ ni kanbɛn ni bolonɔbila kɛr'o la n'a bɛ f'o ma ko accord pour la paix et la réconciliation ne kɔni mana kɛ maa ye bɛɛ n'i ka kɛta n'i ka fɔta o bɛ kɛ sabu ye min b'a to nin cɛfɔ nin kanbɛn a tɛ se ka waleya wala e bɛ banamini kɛ a ni waleya cɛ u bɛ ɲangi ta k'i sɛgɛrɛ nin ye kibaruya minnu n'olu bɔra labɛnni n'o ye kunnafoni labɛnni cakɛbondaso min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o cɛfɔ n'o kanbɛn min ni bolonɔbila kɛr'o sɛbɛn na ka Ibrahim Boubacar Keïta to fanga na san 2015 o cɛfɔ n'o kanbɛn ni a kɛra Alger jɛkasigi n'a sɛnsɛnna n'a jujɔna kabili Algérie jate minnu minɛna l'Américain yɛrɛw ka jateminɛ cakɛbondaso dɔ bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Centre Carter o fana ye jaabi bɔ utukalo tile 16 tɛmɛnen l'Américain ka jateminɛ kulu min bɛ yen n'u k'a ma ko Centre Carter ko y'a ye k'a fɔ u ye jaabili sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn dɔ bɔ o sɛgɛsɛgɛli sɛbɛn in k'a daminɛ ɲinɛ yɛrɛ janvier kalo fo ka se juillet kalo tɛmɛnen ma olu ye maa dɔw ci u kana jateminɛ ni kɔlɔsili kɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan ko y'a jira k'a fɔ diɲɛ don o don malidenw dɔ de bɛ bɔ malidenw ka danaya la o cɛfɔ n'u kanbɛn sɛbɛn wala a la waleyali sabatilen ko lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen fila bɛ yen minnu ni olu y'a to a ma se ka waleya nin kibaruya in perepelatigɛ dira Centre Carter de fɛ a y'a jira k'a fɔ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye o de ye avril kalo tile 17 tɛmɛnen coordination des mouvements de l'Azawad n'o ye Banbanci kɛlɛbolo ye k'olu ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Sidi Ibrahim Oldo Sadati ye k'o fagara ko mɛ kalo tile 24 tɛmɛnen ko jamana fanga paruna tuguni ɔ diɲɛ don o don malidenw u ka danaya de bɛ dɔgɔya cɛfɔni kanbɛn sɛbɛn a waleyali la u ko n'a ta bɛɛ ko cɛfɔni kanbɛn a bɛ kuntilenna minnu kan k'o ye kuntilenna ɲuman ye dɔ de kan ka fara kɔnɔnjɛya kumaw kan jamana marifatigi minnu bɛ yen n'u ni faso y'u bolonɔbila kɛ sɛbɛn na u ni jamana marabaw u y'a jira fana k'a fɔ nin kulu min nin cɛfɔ nin kanbɛn kulu min sigira ko ka a nɔbɔ a bɛ se ka waleya cogo ɲuman min n'o ye comité de suivi de l'accord ye ko o tɔnsigi dɔ kɛra Kidal février kalo tɛmɛnen wa mars kalo tɛmɛnen ko dɔ fana kɛra Kayi wa ninnu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye kulu dɔ sigi kulu min a ɲɛmɔgɔya tun bɛ anw yɛrɛw ka cɛfɔ ni kanbɛn a bɛ fɔ min ma ko ministre de la réconciliation ani maa naani nin maa naani ninnu bɛɛ lajɛlen ye marifatigi minnu bɛ yen n'u ni Mali tun y'u bolonɔbila kɛ sɛbɛn na olu ka ministrew olu fana tun b'a kɛnɛ kan cogo min nin kura bɛ fiyɛ nin cɛfɔ nin kanbɛn a waleyaw sabatili la u bɛna kan fana k'a fɔ a kɛra Mali sondasi o nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kɛlɛbolo ninnu ka kɛlɛcɛw bɛn tun kɛra kan cɛfɔ ni kanbɛn ko ka marifa minɛ o kɛlɛcɛw la a bɛ fɔ o ma ko désarmement o kɔfɛ u ka kɛlɛbolow ka ci minnu n'olu ye marifatigiw ye kɛlɛ marifa minɛlen kɔfɛ u ka jamakulu olu ka ci o jamakulu cilen kɔfɛ k'a lajɛ ni min bɛ se ka baara wɛrɛ sɔrɔ baara wɛrɛ ka ɲini ka d'o ma ni min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sɔrɔdasi ye u ka ta ka kɛ Mali sɔrɔdasiw ye o waleya de bɛɛ senna wa ko
o waleya ninnu ka sabati kɛlɛbolotigilamaw fɛ n'u Mali marabaw y'u bolonɔbila kɛ sɛbɛn na wa nin waati gɛlɛn ninnu senfɛ tɔɲɔni ni kɔlɔlɔ jugu ye maa minnu sɔrɔ degun jugu ye maa minnu sɔrɔ kolo min sigira faso fɛ k'a lajɛ tiɲɛ kan tɔɲɔni jugu ni lebu jugu ni gɛlɛya jugu minnu ye mɔɔw sɔrɔ a kuma ka fɔ ni tiɲɛ ye kiti u ka tigɛ hali kɔfɛ kɛ ni yafa bi kɛ u ka kɛ aw y'a jira fana ka fɔ politiki yɛrɛ siratigɛ la labɛn minnu bɛ sen na min b'a to jamanakuntigi kura bi sigi jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan sariya sun n'o ye constitution ye o sariya kolo dɔw olu ladilali cogo kura la nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye fɛn min a kɛlen don ka gɛlɛya don cɛfɔ ni kanbɛn a waleya sabatili la ale yɛrɛ kɔni fɛ n'i y'a ye k'a fɔ cɛfɔ ni kanbɛn a waleya sabatili gɛlɛya b'a la bi o sabu tɛ foyi ye fo siga min bɛ jamanadenw na ka se nin sɛbɛn ma wa minnu ye a waleya kɛbɛw ye n'o ye Mali marabaw ni kɛlɛcɛw ye n'u tun sɔnna ko kɔnɔnjɛya hali dɔɔni ko ɲɛ tun bɛ sɔrɔ a la an balimaw an ka kununko donkibaru kɛnɛ kan tun y'a jira u la k'a fɔ min ye Segu mara ye mankanba de bɛ aw yɛrɛw ye seereyaw lamɛn kibaruya minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ hali bɛ min ye Segu kɛrɛnkɛrɛnɲɛna min ye Masina mara ye bɛnbaliya ni fitinɛ min bɛ ko a tasuma ma fa donso dɔw fagara dɔw yɛrɛ joginna o kɛra kɛlɛjugu senfɛ min kɛra kari tɛmɛnen n'u bɛnna u tɛ kalo tile 29 ma kibaruya in y'a jira k'a fɔ donsow yɛrɛw ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ dɔ de ye nin kibaruya in fɔ nka Mali sɔrɔdasiw olu fana y'u ta fɔ nka a yɔrɔ daminɛlen don i n'a fɔ an y'a jira u la cogo min a yɔrɔ daminɛlen don mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu tubabuw b'a f'u ma ko terroristew aw yɛrɛ bɔra kalama sabu seereya dɔ sɔrɔla kununko k'a jira k'a fɔ ninnu balilen don n'o ye a yɔrɔ cikɛlaw ye u balilen don ka taa u ka cikɛforow la nin ko bɛɛ lajɛlen sɔrɔla fɛn min fɛ ko sigana bolifɛn dɔ o lajɔra donsow fɛ Nbɛwani donsow ye u sigana bolifɛn min minɛ Nbɛwani bɛ Kimasina fɛ ko bolifɛn in kɔnɔna na ko samaraw de siriw tun b'a kɔnɔ ani bidon n'o ye taji bidon ye o donsow tun b'a fɛ ka segin ni o mina ninnu ye Kimasina ko janfa sira de dar'u ɲɛ diinɛ kɛlɛcɛw fɛ a mugu ci fanga bonyana u ye min k'a la bɛɛ lɛrɛ fila bɔ o de senfɛ sa ko maa kelen o sara 5 joginna donsow la nka an ka jamana sɔrɔdasiw ye fɛn fɔ minnu tɛ kelen ye olu y'a jira k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw de ye donso dɔw u tun bɛ ka bolifɛn dɔ kɔnɔminɛ lajigin o ni binkannikɛla ninnu u bolila tuma min muguci kɛra ninnu u ni donso ninnu ani Mali sɔrɔdasiw cɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na hali min ye farabugu ye farabugu daminɛlen don farabugukaw fɛn caman bɛ yen n'o y'u hajuɲɛfɛnw ye u tɛ k'olu sɔrɔ o ka ca ni kalo 1 ye bi kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔla ka bɔ farabugu masurunya na n'o ye dɔgɔfiri ye ko dɔgɔfiri fana daminɛlen don diinɛ marifatigiw fɛ yenkaw y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni a ma nɔgɔ olu bolo nin waati la k'a fɔ k'u bɛ taa ɲɔnɔ ka t'u ka hajuɲɛfɛnw san danamasugu o ye kɛlɛbolo minnu n'olu sigilen don Bajangara kari tɛmɛnen n'u bɛnna u tɛ kalo tile 19 ma lajɛ tun bɛ yen ko lajɛ in tun kun ye fɛn min ye o ye fitinɛ a tasuma bɛ se ka faga cogo min ka cɛfɔ ani kanbɛn k'o segin Bajangara Bankas Duwenza Koro o mara la nin dugu 4 ninnu lakana sabatilen tɛ kabini san 2015 fo ka se bi ma a kɔlɔlɔ o bɛ marifatigiw ani mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu a fɔra ka fɔ diina o kɛlɛcɛw don an balimaw donsow dɔgɔkun tɛmɛnen a fɔra ka fɔ Mali donsow ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye u ye ɲɔgɔn ye kɛ o kɛra Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ka cakɛbondaso la jamana yɛrɛ ka forobalasilibu n'o ye ORTM ye olu ka seere minnu tun bɛ kɛnɛ kan donsow ye dantigɛli kɛ k'olu ka jɔda ka bon faso kɔnɔ kosɛbɛ an balimaw sɛbɛn minnu b'an bolokɔrɔ bi arabadonya na o fasi lase sɛbɛn a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant Musa Sayon Kulubali a ko ninnu tun bɛ kaso la ka ca ni kalo 3 ye ka sabu kɛ fangaboli ye fanga min bolila
n'o kɛra sabu ye ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga minɛ o ma kelen ninnu n'o ye Assimi Goïta n'a nɔfɛ mɔgɔw ye olu ye bandaw ani Mokhtar Wane ka fanga bosi olu fana la fanga min tun bɔsilen don ninnu na ninnu tun kɛlen don mɔgɔw ye mɔgɔ minnu u sɛbɛkɔrɔ kɔlɔsili tun don hali n'o tun tɛ kaso datugulen na a kɛra i n'a fɔ kaso bisigi don tun don ka sabu kɛ finitigiw dɔn bɛ u da la u ka sow kɔnɔ u tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ la sira tɛ d'u ma yamaruya t'u bolo u ka bɔ u tun sɛbɛkɔrɔ kɔlɔsilen don a bɛ fɔ min ma ko résidence surveillée k'i bila i ka so nka i kɔlɔsilen don i balilen don i tɛ se ka i t'i yɛrɛ sago la i tɛ se k'i yɛrɛ sagona ko kɛ o furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye bandaw ani Mokhtar Wane ye ani mɔgɔ wɛrɛw fana tun minɛlen don ko ninnu labilara ka fɔ sisan kɔni u ta kɛra u yɛrɛ ye nka a b'a la dɛ ko bila kun bɔ u la juillet kalo tile 29 tɛmɛnen farafinna tilebiyanfan kiribulon min bɛ farafinna ka tɔn min n'u k'a ma ko CEDEAO ni nin cɛ fila tun surunadonbaga tun ye Maître Mamadou Ismail Konate ye a tun ye laɲini kɛ k'a fɔ ko wajibi Mali marabaaw u k'u yɛrɛ ɲɛfɔ tile 30 kɔnɔna na dalu minnu b'a to kɛn bɛ ka ninnu lasago u tɛ se ka bɔ ka t'u sagona yɔrɔ la u tɛ se k'u sagona ko kɛ hali n'u tɛ kaso datugulen na u kɔlɔsilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na i n'a fɔ bandaw ani Mokhtar Wane a ko min ye jamana marabaaw ye u tɛ kalo tile 27 tɛmɛnen ko ninnu tun bɛ lasago min na k'u ye lasago ninnu wele Mali marabaaw u ko n'i y'a ye olu ye ninnu labila ko min ka d'u ye yɔrɔ min ka d'u ye u ka taa ye ko layidu de tun taara Mali marabaaw fɛ CEDEAO mɔgɔw ye Mali marabaaw k'u b'a fɛ ka na ni basigi ye jamana kɔnɔ politiki ɲɔgɔn faamubaliya min ɲɔgɔn ta ye baliya min bɛ u bɛ se ka dabila cogo min o ninnu ka labilali a sɔrɔla min senfɛ kulu sigilen don kulu min ni olu bɛɛ ka furancɛ fanga in sɛnsɛn a bɛ fɔ min ma ko office du comité local de suivi de la transition o ko Goodluck Jonathan ale kan ka n'anw fɛ Mali kɔnɔ yan septembre kalo tile 5 ka se tile 7 nata ye ma ni maa fila minnu ni u tun minɛna dantigɛli min kɛra ani ɲɛfɔli min kɛra an ka jamana marabaaw fɛ u ko k'u bɛ ko ninnu ye layidu ta ko layidu de y'a to u tun balilen don u ka min kɛ u bɛ se k'olu kɛ sisan n'o de ye ka taa u yɛrɛ ni dɔgɔ yɔrɔw la fɛn o fɛn ka d'u ye u tɛna bali nin si la furancɛ fanga jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye bandaw ye a n'a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ko a ɲininaw fɛ u da waliw sen kana don foyi la fo min n'o bɛ se ka furancɛ fanga in n'o bɛ se k'u bali wala min bɛ se ka gɛlɛya don u ka baara kɛcogo ɲuman na ninnu ka bilali ko a waliyara u tɛ kalo tile 28 tɛmɛnen o kɔni kɔlɔsira kari tɛmɛnen dabali ni fɛɛrɛ minnu n'o tigɛra transition sɛnsɛnni kulu min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan ko ale sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara k'a fɔ ninnu tun balilen don u ka k'u yɛrɛ ma hɔrɔn ye u k'u yɛrɛ kun sɔrɔ ko Mali marabaaw y'o dabali min tigɛ min b'a to nin maaba ninnu u bɛ se k'u ka hakɛw sɔrɔ ka sabu kɛ ninnu ye jamanakuntigi kɔrɔw de ye ani jamana marabulon kɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye olu ko bin yɛrɛ ye colonel major Dawuda Sogoba ye ani général Sulemani Kulubali colonel major Dawuda Sogoba tun ye jamana ɲɛmɔgɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye bandaw ye a ka kɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen tun don ani jamana tangali ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma général Sulemani Dukure ale tun ye minisiri ye u y'a jira k'a fɔ nin lahalaya in kɔni nin ye tamasiyɛn ɲuman de ye hali an fɛ Mali kɔnɔ yan kulu min sigilen don hadamadenya hakɛ matarafali la o ɲɛmɔgɔba n'o ye Agibu Buhare ye ale ko nin kɔni a bɛ foli ci kɛ sabu ninnu tun minɛna ka sɔrɔ u ma minɛ ni sariya ye o labilara cogo min ko sabu tun minɛlen don ka sɔrɔ sariya dalo foyi tɛ min ye Mokhtar Wane ye ale ko ale ni lafiyara ka kibaruya in mɛn tuma min o tile gan fɛ u bilalen ani u tun balilen don ko min tun karabara ale yɛrɛ ani jamana kuntigi kɔrɔ n'o ye bandaw ye kabili mbɛ kalo tile 28 tɛmɛnen Mokhtar Wane a ko k'ale nisɔndiyalen don a ka hadamadenya hakɛw ye fɛn min ye i n'a fɔ jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan o ye fɛn min d'a ma a bɛ se ka taa yɔrɔ minnu ka di a yɛrɛ ye a ko k'a bɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw o jamanakuntigi n'o ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye k'a b'u barikada hali farafinna yɛrɛ ka kulu min sigilen don farafinna ka tileyako la ani diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyɛnenw olu ka jɛrɛtɔw n'o ye Nations Unies u ka kɔrɔsigi minnu bɛ Bamakɔ yan ninnu de ye kulu ye kulu min n'o sigi kun ye Mali furancɛ fanga bɛ se ka sɛnsɛn cogo min Mokhtar Wane a ko k'ale limaniyalen don cɛsiri minnu kan ka kɛ min b'a to Mali bɛ gɛlɛya la gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli cogo min a ko bi ka kɔn
waati bɛɛ lajɛlen ye fo Mali k'i cɛsiri de min b'a to Mali kulunba a bɛ se ka se a bɛlɛyɔrɔ la cogo min ka bɔ ji kɔlɔlɔw ma wa o tɛ kɛ fo Mali denw cɛman ni musomanw bɛɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Sɔn Kamara y'a jira k'a fɔ min ye bandaw ye ani Moktar Wan hakilila jiginna ninnu tun ka fanga bɔsiriw la mɛkalo tɛmɛnen a sɔrɔla fɛn min fɛ o ye jamana yɛrɛ mara bulon kura min tun sigira o tun kɛra sabu ye ka sɔrɔlasiw olu ka maakolo gɛlɛn fila k'olu sen bɔ jamana marali la. O de senfɛ min ye kolonɛl Asimi Goyita ye ale laban ale sugandira kana kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye jamana dantigɛli ani sigi kan sariya kiritigɛ bulon b'a fɛ. An balimaw dɔgɔkun tɛmɛnen Algérikaw ka minisiri min sigilen don ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kuɲabɔ la n'o ye Ramtan Lamamra a kɛra i n'a fɔ Algérie olu b'a fɛ k'u ka jɔyɔrɔ fa k'u ka jeniyɔrɔ fin gɛlɛya minnu bɛ an faso Mali dala bi a dɔw ye fɛn min ye o ye k'a fɔ diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnɛw ka kɛlɛbolo n'o ye MINUSMA ye hali Faransikaw yɛrɛ ka kɛlɛbolo min bɛ yan n'a bɛ f'o ma ko Barkan olu ka baara kɛcogo yɛlɛma don la Mali sigiɲɔgɔn jamana min n'a bɛ Mali ni Saheli cɛ a bɛ Mali ni Nanzara kwajiba cɛ olu b'a fɛ u yɛrɛw k'u seko n'o damajara kɛ k'a jira k'a fɔ Mali tɛ se ka basigi olu kɔ hali farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw olu ka basigi tɛ se ka kɛ fiyewu. Saheli jamana ninnu kɔni o sɔrɔtigɛ de la u ka minisiri min sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ kuɲɛbɔ la fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye kɔkan lahalayaw ɲɛnabɔlen minisiri ale tun nana Bamakɔ yan ani aw b'a kalama k'a fɔ min ye Algérie kulu min sigira ko ka cɛfɔ ni kanbɛn k'a lawaleya k'a sɛnsɛn n'u k'a ma ko comité de suivi de l'accord de paix d'Alger. Nin ye jɔyɔrɔ min dilen don Algérie ma u ka lasigiden min bɛ yen n'u k'a ma ko Bujema Delmi ale de ye bɛna sugandi sabu nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Algérikaw ka nin jɔyɔrɔ fila di maa kelen ma. Ale fana ye Algérie u ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen ye farafinna tilebiyanfan jamana minnu bɛ yen ni cɛncɛnfuga kɛn bɛ k'olu labɔ o jamana ninnu u ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ siraw taamali ale de y'o ɲɛmɔgɔ ye wa cɛfɔ ni kanbɛn min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan o cakɛba minnu n'olu ka baara ye o cɛfɔ ni kanbɛn o sɛbɛn wala o waleyaw sabatili ni nɔbɔli la o ɲɛmɔgɔya kelen bɛ o cɛ kelen in fana bolo. An balimaw Mali jamana ka kalan ni furancɛ ninnu na kosɛbɛ kunungo an ka dɔnkibaru kɛnɛ kan tun y'a jira u la k'a fɔ Segu mara la ni mɔgɔ min i sera Segu dugu kɔnɔ Sekɔrɔ ani Segu dugu o bɛ ba kini fɛn bolo fɛ kundale kɔrɔ fɛ ba yɛrɛ numan fɛn bolo gɛlɛyaw bɛ yen kosɛbɛ o ye lakana kɔnɔganko ye sabu diɲɛ yɛrɛ a jamana yɛrɛma hɔrɔnyadenw ka jɛrɛjɛkulutɔn min bɛ yen n'o kɛn bɛ ka na ni basigi ɲinini ye Mali dugukolo kan n'o ye MINUSMA ye ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna o tɛ kalo tile 30 ma o ye kalo 3 jateminɛw kɛ k'a fɔ hadamadenya yɛrɛ a hakɛw matarafali kankɔrɔ soso walew caman bɛ kɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan u ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ avril kalo tile fɔlɔ ka se juin kalo tile 30 ma mɔgɔ caman bonnen n'a nin na wala kɔlɔlɔ taara ka mɔgɔ caman sɛgɛrɛ olu y'a jira k'a fɔ ɲinɛ kalo 3 o kalo 3 olu bɛ jateminɛ kɛ a yira k'a fɔ ka daminɛ avril kalo ka se juin kalo tile 30 tɛmɛnen ma dɔ farala kɔlɔlɔ walew kan a dɔgɔyalen jamanaden 527 nin bɛɛ ye Mali fasodenw ye k'olu fagara ni min ma faga o joginna ni min ma jogin o suyɛnna wala dɔw tunnen don maa t'u ta fan dɔn. MINUSMA n'o ye diɲɛ jamana yɛrɛmahɔrɔnɛw olu ka kɛlɛcɛ minnu wali ka finitigi minnu n'an bɛ cɛfɔ ni kanbɛn o waleyali n'o sabatili la anw fɛ Mali kɔnɔ yan u ko kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada min farala kan tiɲɛni ni bingani wale ni jamanadenw ni bɔli ni kɔlɔlɔ talen ka malidenw sɛgɛrɛ kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada ko 25 farala cɛya kan kɛrɛnkɛrɛnyana min ye Segu mara ye ani Mopti mara ye Douentza Jene Bajangara Ɲɔnɔ Mopti Segu ani Koro ko olu kɔni mɔɔw tɔɲɔni ni mɔɔw nimbɔli wale ani mɔɔw jogini ni mɔɔw suyɛni wale kow ka ca o yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ min fana ye Gawo ni Ansɔngɔ ye n'o bɛ jamana yɛrɛ kɔrɔn fɛ u ye jate min minɛ u ko kɔnɔgwanw minnu bɛ tali kɛ dansago walew ani fitinɛw ka ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ Mali yɛrɛ woroduguyanfan fɛ i n'a fɔ Kucala ni Sikaso furancɛ min bɛ Mali ani Burukina ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ diɲɛ dongo don dɔ de bi fara jamana sigiyɔrɔw kan nin kɔlɔlɔ wale ninnu bɛ ta ka yɔrɔ minnu sɛgɛrɛ
jatigɛli wale jugu kɛbaw ni papali wale jugu kɛbaw ani kojugu ta ka mɔɔw sɛgɛrɛ minnu y'o kɛba ye ni tubabu b'a fɔ ma ko jihadistew minnu ko u nakun ye asilamɛ ni silamɛya magwɛni ye ani diɲɛ maa minnu bɛ yen n'olu ko u bɛ asilamɛya jamana wala asilamɛya mara ko karaba farafinna tilebiyanfan ninnu fɛ kibaru laban minnu kɔni tun sɔrɔla o ye alimamudu agba ye n'u k'a ma ko ikare ko fagara juin kalo tile 15 a kɛra menaka masurunya-fan fɛ ko nin kɛra faransikaw ka kɛlɛbolo ani niger sɔrɔlasiw olu ye fɛlɛbɔli dɔw kɛ ka papalikɛla ninnu ka tu fɛlɛbɔ furancɛ min bɛ niger ani mali cɛ ko kɛra sabu ye u ye nin kɛlɛbolo kɛlɛ ɲɛmɔgɔw dɔw minɛ o kɛra juin kalo tile 15 tɛmɛnen ko ninnu tun b'a fɛ ka janfa de kɛ ka faransi sɔrɔlasiw ani niger sɔrɔlasiw bɛɛ ko kɛlɛ gwanna kosɛbɛ o kɛlɛ sen de fɛ k'u ka papalikɛla ninnu ka kɛlɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ko olu fagara o senfɛ kunnafoni jɔnjɔnw y'a jira k'a fɔ menaka mara la ko min yɛrɛ ye cɛfalen ye k'a ka somɔgɔw ye a ka faliko a ka sayako fɔ o ko nin ye abu walid el sahrawi minnu ko bɛ silamɛya yɛrɛ mara karaba farafinna yɛrɛ tilebiyanfan fɛ o ko nin cɛ in ale b'o la kosɛbɛ i n'a fɔ sɛbɛnw y'a jira cogo min ko ni ye ninnu ka walew lajɛ a fanba bɛ bɔ ninnu de yɔrɔ dansago ni tuɲɔni wale cɛjugu ninnu a bɛ taa fo siɲɛ 200 ni siɲɛ 97 nka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a jira k'a fɔ hali minnu bɛ yen n'u kɛmɛ ka marifa ta k'a fɔ b'u yɛrɛ makaran ko olu fana ka dansago walew olu fanga ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ donsow ko donsow fana ye a dansago wale dɔw kɛ maa 157 ko olu bɛɛ lajɛlen tɔɲɔni taara k'u sɛgɛrɛ dɔw bi fa dɔw bi suɲɛ ka taa n'u ye ni wari ma sara k'u tɛ bila wa u y'a jira fana k'a fɔ hali minnu yɛrɛw bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu ye cɛfɔni kanbɛn u y'u bolonɔbila k'a la ko maa bɛ siga olu yɛrɛw fana na yɔrɔ kofɔlen ninnu caman bɛ yen bi diinɛ marifatigi minnu bɛ yen k'u bɛ ka silamɛya yɛrɛ a kɛcogo karaba ko n'u b'a fɛ kɔlɔlɔ kana ta k'u sɛgɛrɛ f'u yɛrɛ ka jɛ marifatigi ninnu ka laɲiniw kɔ o dɔ de ye musow ni denmisɛnw a bɛ wajibiya k'u yɛrɛw sutura ko ni min sutura busan de bɛ kɛ k'i sɛbɛkɔrɔ gosi koyi wa o maa minnu b'a yɔrɔ kofɔlenw na ko min ye bagan jaga ye u bɛ minɛ hali minnu bɛ yen n'o ye sanni feerekɛbaw ye hali suma minnu n'u bɛ ci kɛ bagan bɛ minɛ hidiya bɛ minɛ ninnu an t'a kɛ jaga ye sa wa komi an ka kalan fanga ma bonya ten jaga bɛ minɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na ni kibaruya in a pereperelatigɛ bɔra faransikaw yɛrɛ ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilase bondaso min fɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko RFI. an balimaw an faso jamana kalayalen a sabu dɔ ye baarakɛlaw olu ni jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnbaliya n'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn ta ye baliya ani bɛnkolabaliya baarakɛlaw ka surunadon tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko confédération syndicale des travailleurs du Mali n'o ye CSTM ye olu tun ye laɲini 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ko ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o laɲini 30 la ko 26 bɛ yen ɲɛsɔrɔ kɛra olu la o ye i n'a fɔ baarakɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ taa faso fɛ nka n'u tɛ foroba baarakɛlaw dɔ ye a bɛ fɔ o ma ko contractuels wa olu bi sara mɔgɔ minnu fɛ o ye dɔgɔtɔrɔso baarakɛla minnu bɛ yen cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka jamana kɔnɔna na hali fabaw kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko asako o baarakɛla minnu bɛ yen o dɔgɔtɔrɔ ni dɔgɔtɔrɔ kɔrɔsigi minnu bɛ yen k'olu ka ta k'u kɛ forobaca kɛbagaw ye ani minnu yɛrɛw bɛ yen n'u ka sara wari a bɛɛ ma sara sara wari ninnu ka se ka sara cogo min ko sabu jamana marabaw tun ye layidu ta kabili 2014 fo ka se bi ma u ka laɲiniw fana la o de ye k'a fɔ diɲɛ jamana baarakɛlaw ka jɛrɛjɛko tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko organisation internationale du travail hakɛ minnu fɔra k'a fɔ olu ka di jamana baarakɛlaw ma baarakɛla bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka laɲini cogo min ko sabu sariya tun ye a ɲɛfɔ o ɲɛfɔcogo la kabili ntɛnɛn tɛmɛnen olu tun kan ka baara bila boloda nka min ye amadu namiyon gino ye o ɲininkali min kɛra forobalaseli kɛbaw fɛ a ko ntɛnɛn tɛmɛnen baara bilali wulila ka sabu kɛ bɛnkan minnu tɛmɛna olu ni jamana marabaw cɛ a ye nin jaabi di jamana ka forobalaseli bon ORTM olu ka ɲininkalikɛlaw la a ye min fɔ o filɛ nin an ni gouvernement kabini tarata don an bɛ kuma na an ka cahier de doléance kan cahier de doléance tɛ fɛn wɛrɛ ye c'est que baarakɛlaw
minnu be secteur caman na o haminan ko ye min ye u y'a lase an ma an fana y'o sɛbɛn kɛ ka ci gouvernement ma ani conseil national du patronat ka ɲini u fɛ an ka sigi ka kuma n'an bɛ se ka bɛn fɛn dɔ kan pour que ka mɔgɔw bɔ gɛlɛya dɔ kan effectivement bi de a tile duurunan ye an sera ka kuma ɲɔgɔn ye hakili la an tun ye fɛn minnu ɲini point 30 ni fila de tun don an yɛrɛ point 2 bɔ a la ka kɛ point 30 ye o point 30 hamina ko an ye min ɲini mɔgɔ ni wɔɔrɔ an bɛnna kan gouvernement ani patronat u ye yamariya fana ta ko hali point minnu saba min an ma se ka bɛn kan k'olu kɔni u disponible don an ka sigi don wɛrɛ tuguni ka o lajɛ donc o ye hakilina ɲuman de ye o de kama an b'a fɔ an ka baarakɛlaw bɛ yen u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ye mot d'ordre de grève min bila sen na min kan ka daminɛ lundi o mot d'ordre ma bɔ mɛ a ɲɔngirilen de fɔlɔ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la ntɛnɛ don n'ala sɔnna. u b'a fɔ l'école karamɔgɔw ka hakɛ ɲinitɔ min ma ko syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique l'école karamɔgɔw n'o ye sana kalan bondasow l'école karamɔgɔw minnu ka kalan bɛ sinsin dɔnni ɲinini kan olu fana tun ye baarabila ŋaniya ta u kan ka kɛ utukalo olu tun kan ka baara bila utukalo tile 30 u tun t'a ta fo septembre kalo tile 2 nka ko u tun y'a jira k'a fɔ ni ɲɛma sɔrɔ a la u b'a daminɛ septembre kalo tile 6 ka se septembre kalo tile 10 ma olu fana ka laɲini tun ye dakun 5 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye minnu bɛ n'o ye l'école karamɔgɔ minnu bɛ n'olu ye nin tɔn ɲɛmɔgɔw ye u y'a jira k'a fɔ laɲini 5 de fana tun bɛ olu fɛ ko laɲini 5 la 4 bɛ ɲɛ sɔrɔla olu la kelen min tɔ tora ko o bɛ ka ɲɛɲini o laɲini 5 ninnu o de ye k'a fɔ ko l'école karamɔgɔ minnu bɛ n'u ka baara tɔ tora san 2 ye n'o ye ɲininikɛlaw ye hakɛ dɔ ka se ka do olu ma kibaruya nin bɔra kunnafoni labɛnni ani kunnafoni cɛrinbonnaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani o lahalaya kelen na an balimaw ko minnu l'école karamɔgɔ minnu bɛ yen minnu murutilen don kalan ma k'olu ko denmisɛnw ye ɲɔgɔndan min kɛ ni o ɲɔgɔndan ni a kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen a bɛ fɔ fɛn min ma ko correction i n'a fɔ ɲɔgɔndan kɛlen kɔfɛ k'a lajɛ min sera ɲininkali ninnu jaabili la u bi kɛ kɛcogo min ko ɲɔgɔndan sɛbɛnw olu kɔlɔsili k'a lajɛ min ka hakɛ min ye k'olu ko k'olu tɛna taa o la nka u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'olu ka tɔnden minnu bɛ yen n'olu ma sɔn ka taa lakɔlidenw olu ka kalanw sɛgɛsɛgɛ k'u bɛ foli kɛ olu ye k'o ye olu fɛla de jirali ye o de la sɛbɛn dɔ y'a jira k'a fɔ yalaw mali marabaw furancɛ fanga kolatigɛlaw sera ka denmisɛnw ka ɲɔgɔndan min kɛ yala u ni barika dali ka kan wa hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛyaw caman sɔrɔla la sabu mɔɔw tun bɛ ka hami ɲinɛ kalanko la ko a n'a ta bɛɛ ko mali marabaw furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw sera ka denmisɛnw ka ɲɔgɔndan ninnu labɛn mɔɔw bɛ k'u yɛrɛw ɲininka k'a fɔ mali kalanko ɲinɛ san 2021 na yala kalanko a kɛra forifɛn ye forifɛn cogo ɲuman na wa hali n'a y'a sɔrɔ cɛsiri bɔra mali marabaw yɔrɔ kosɛbɛ yala nin gɛlɛya minnu sɔrɔla ɲinɛ kalanko la yala kɔlɔlɔ tɛna se denmisɛnw ma wa hali n'a y'a sɔrɔ k'a daminɛ fo janvier kalo ka se août kalo tɛmɛnen ma gɛlɛyaba tun bɛ l'école karamɔgɔw ka surunadon ani jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ danaya tiɲɛnen don ni ɲɔgɔn cɛ dɔw yɛrɛw y'a jira k'a fɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔndan in waati k'olu sera ka ɲɔgɔndan in jaabi ninnu sɔrɔ ka sɔrɔ denmisɛnw ma don ɲɔgɔndan so ninnu kɔnɔ bɛn kɛra fɛn kelen min kan o ye k'a fɔ ɲinɛ kalan kɔni ko tuma dɔ la hali na a gɛlɛyara ko a forila ka sabu kɛ jamana marabaw ka hakilinataw ye u ka cɛsiriw ye yala sankura in bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn ye nka sɛbɛn dɔw y'a jira k'a fɔ denmisɛn dɔw bɛ yen ko ɲɔgɔndan minnu kɛra k'olu nin ma sɔrɔ a la ɲinin kɛra olu tɔgɔ de kɔ sa wa yala minnu tun ka kan k'olu tɔgɔ don olu ɲinina de sa wa rajal ale ye seereya dɔw sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tun ka kan ka defu kɛ nka n'olu tɔgɔ ma sɔrɔ o seereya ninnu filɛ nin. Jose an b'a a da lamɛnbagaw tulo kan ka fɔ examen min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen n'o ye bagi o min kɛra mali kɔnɔ baccalauréat a yera k'a fɔ ekɔliden caman bɛ yen nɔ olu ma se ka garisigɛ sɔrɔ ka nin examen kɛ ka d'a kan u tɔgɔ ma ye lisi la nin ko in kɔni nin tɛ bamakɔ dɔrɔn ye hali yanfoyi la anw ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔ 20 ni kɔ ani mali dugu caman bɛ yen ko mɔgɔ caman ma se ka examen kɛ ɲinan examen min n'o bɛ tali kɛ sanbila ɲɔgɔn daw na nin ko in kɔni kɛra makarita ko ye bi wa duw caman kɔnɔ ɲɛji de ka ca bi mali kɔnɔ min ye densomɔgɔw ye yɔrɔ o yɔrɔ bɛ k'u kan ka se u sera nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ɲɛ tɛ ka bɔ nin ko in na a ma ɲɛ min kɔ u ye kunnafonidilaw wele
hakilina min b'u la u denw ka ko la u y'o da kunnafoni gansɛbɛrɛw tulo kan o kunnafoni dɔw olu de ye nin ye. Ne fa i y'a fɔ cogoya min na kabini ala ye diɲɛ da ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an y'o de ye an yɛrɛ wolo ni bi tɛ a ma janya parce que i kɔrɔla cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ jamana kɔnɔ dɔ ka kɔrɔ ni ye an yɛrɛ ye kalan kɛ ka da 9e niveau la ka da DEF la mais ma deli ka min ɲɔgɔn ye ɲɛ la n wolo ni bi tɛ o de kɛla an na ɲina ne denkɛ nin a ye kalan kɛ job di de la lycée job di senu ka min den nin wolola a bɛ kalan de la a serew bɛɛ na yan nin den nin k'a ta a ye DEF sɔrɔ ka taa lycée na a san 4 de tun ye lycée 4 san 4 nin kɔnɔ a bɛ les 3 premiers de kɔnɔ san 4 nin kɔnɔ a ma deli k'i danga so kɔnɔ k'a kunkolo b'a dimi a ma deli ka école loupé tile kelen a ka bulletin bɛ n bolo yan o bɛ se k'a sereya nin ye premier de la classe de premier de don nin y'a Bouakar Balo de a y'a ka 10e kɛ lycée job di la ka 11e kɛ ka baki kɛ salon k'a redoubler ɲinan tuguni k'a bɛ baki kɛ ko lisi bɔle k'a tɔgɔ ma ye a fɔra ɲinan dimanche don na a dimanche fɛ an ye wuli ka jɔ k'a se bɛ kɛ n yɛrɛ wulila ni den an ka taa académie kɔnɔ ka taa don fo Sisoko ka bureau kɔnɔ ka ɲininkali kɛ n ko n nana n mana kɔrɔ yɛrɛ la n nana n den ka kalanko la nin den min filɛ nin fa tɛ balolen fa garaba sara sisan an bolo an jigi bɛ mɔgɔ min ka wele an den ye an ka siniɲɛsigi de ye nin nin de ye ne denkɛ fɔlɔ ye an bɛ duba de kɔnɔ ala ɲanba an na kira ɲanba an na n dɔnbaga caman bɛ yen nɔ ni nkalon de don a ko kɔnɔna la an ye mɔgɔ caman tusu ko nin kɔnɔna la a jigi tigɛ bolo an jigi tigɛra ne ni den tagara don fo académie kɔnɔ ka don Sisoko kan ka Sisoko ka ɲininka ko n nana mun na n ko n nana n den ka ko la parce que n den tun kan ka baki kɛ a ka maître y'a jira an na ko lisi bɔle ka pankɛla tɔgɔ kunna k'a tɔgɔ tɛ lisi la o kɛlen kɔnɔ an y'an seko bɛɛ kɛ a ko n ma ko n ka censeur tɔgɔ di n ye censeur nin wele censeur a lɔgɔrɔnin kama censeur tun tɛ bureau la mais an dɛsɛra censeur nin yɛrɛ la k'a kana an taara yen kabini midi fo 16 heures de ni censeur sera donc ne donna bureau kɔnɔ ne ye censeur ka numéro bɔ k'a da Sisoko tolo la n k'a ka censeur ɲini a y'a wele a tɔgɔ ko Sogodogo un certain Sogodogo o Sogodogo a y'a wele ne ko a ma téléphone na n ko bon n bɛ Sisoko kan sisan problème bɛ n den ka kalanko la a ɲɛ f'a ɲɛna Sisoko ko a ma ko tuma k'e yɛrɛ bɛ min k'ale bɛ senu jatu la de k'ale yɔrɔ ka jan k'ale bɛ jatu la donc Sisoko y'a jira a la k'a fɔ bon e de ka kan ka kɛ yan nin ye problème min ye e ni anw de ka kan ka jɛ k'a ko ɲɛnabɔ n'a ye parents d'élèves bila ka na école kɔnɔ an ni nin tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ papier la donc a ka kan e yɛrɛ jɔlen ka k'an kɛrɛfɛ an janfa bɔra an ka censeur in yɛrɛ fɔlɔ la parce que a min jɔ a jɔyɔrɔ la ne bɛ min dɔn o y'o ye kabini lisi fɔlɔ min bɔra ni den tɔgɔ ma y'a la ne ni den ye wuli ka jɔ daminɛ o don a ko k'an ka na ni DEF diplôme ye an nana ni DEF diplôme ye n'i ko mɔgɔ ma ko kɔngɔtɔ ma na nin di n'i ye nin di o b'a to i bɛ dumuni kɛ n'i y'o sɔrɔ k'o di i jigi bɛ fa i bɛ dumuni kɛ donc an tora o de la fo ka na se lycée tan examen yɛrɛ seli ma baki la ne den tɔgɔ ma ye lycée la baki doni nin ye ne jigi tigɛ Mali in na k'an jigi tigɛ jamana in na k'an jigi tigɛ n ka du kɔnɔ Alahu taala ɲɛ bɛ n na ni bi sɔgɔmada tɛ ne ɲɛji ma jɔ ka taa kɛra fo bi n jigi tigɛra ala ye n seere n'i y'a fɔ ko parce que radio mɔgɔ de bɛ yan nɔ ko n bɛ kuma ma se ala k'a minɛ a la sini jigitigɛ min dara n kan kabini n wolola n fa ni ba fɛ fo bi n m'a ɲɔgɔn jigitigɛ ye ne sera ka kasi ni n den k'a ci ka weleli kɛ téléphone na k'a ma ɲɛnabɔ fo ka taa dugu jɛ k'a ma ɲɛnabɔ ne den nin sigidala mɔgɔ caman bɛ yan nin de bɛ exercice d'a tɔ ma f'a ɲɔgɔnnaw b'a fɔ ko professeur a ɲɔgɔnna b'a wele de ko professeur denmisɛnnin dama min bɛna leçon ta nin fɛ a ka ca ni mɔgɔ 10 ye nin de bɛ exercice i b'i jɔ su daminɛ fo ka taa 1 heure du matin se an yɛrɛ de b'an kun bɔ n ka i ka kalan dabila i ka t'i da nin b'o o cours de kɔnɔ nin de bɛ cours di o denmisɛnnin bɛɛ ma donc o kɔnɔna la ka taa y'o la ne jigi dalen den kan ko baki sera k'a kɛra cogo cogo a bɛ ɲɛfɛla sɔrɔ ka ne ma foyi ye baki ko la fo n jigila tigɛ ne jigila tigɛra k'an den jigila tigɛ se t'an ye se t'an dɛmɛbaga ye mais se tigɛ ala ye Mali faama ye kalanko walayi an ye jigilatigɛ min ye ɲinan Mali ko la fo kɛlen faama kɔ ko in ma ɲi o bɛɛ fisaya ale ni ɲinan ta ye an dun hakili la fɔlen de ko Mali bɛna bila bolo ɲuman kan k'an denw ka kalanko ka ɲa k'a sabati mais an y'a ye a kɛra contraire de o ne de y'a ka sabati a tiɲɛna an bolo e den ka kalan daminɛ privé la kabini jardin a bɛ école privé la fo ka t'o se bac ma i den tɛ école sommet la a ma école bila tile kelen a sari tɛ faga a kan ka taa kɛ classe premier ka tila k'a y'o la n denkɛ k'o denkɛ kelen min sigilen ne da fɛ k'o tɔgɔ ma ye lycée la a ye n sen danna hali nin yɔrɔ na ni miiri la a bɛ min kɛ nka Alahu taala b'a dɔn mais nin den an y'an ta to ala ma setigi ala de bɛ se Mali faama i tɛ se an m'an jigilatigɛ ala la setigi a ye bi a bɛ se bi a bɛ se ko caman na
n'an den ka kalan daminɛ don min na ka na se bi ma walahi a kɛra ala ɲina n'a fɔra ko ne den selen mago ɲama n jigi bɛ n den k'a fa sara ale de ta ye ne nin den tɔ ye de ale de kan ka nin den tɔw dɛmɛ ka t'o selen kalan ɲɛyɔrɔ la k'a bila ji la k'a ka kalan fili ji la ko se t'an ye k'aw ye setigi ye an taara ekɔliso da la mɛtiri den ma ye minisiri den tɛ kasi la fɛn fɛn den kasira o kɛra ne ni ɲɔgɔnnaw de anw fantandenw de kasira anw de kasira anw de kasira anw de tɔɔrɔ la parce que ko se bɛ jamana nin tigi ye mais se tigi ye ala ye ne tɛ jamana danga dɛ parce que ne ye jamana danga an yɛrɛ ka mɔgɔ ɲuman bɛɛ bɛ sɔrɔ o la mais kɛwale nin bɔra jɔn jɔn de la kɛwale nin bɔra jɔn jɔn de la k'a daminɛ duguma fo sanfɛ ekɔliso tigi sansɛri proviseur académie fo ka taa se ministère ma a bɔra mɔgɔ mɔgɔ la sabakun de bɔra mɔgɔ la ko k'a pan kɛ walidenw kunna walayi an y'an kali ala la an tɛ yafa ma ka diɲɛ latigɛ kɔnɔ an tɛ yafa ma diɲɛ kɔnɔ fo n'a m'an jigi tigɛ ala ka jigi tigɛ ko sa fama sina ma an tɛ jamana danga dɛ parce que n'i ye jamana danga walayi mɔgɔ ala danna a ye mɔgɔ ɲuman minnu sigilen ma bɛɛ tɔgɔ bɛ sɔrɔ o la donc an tɛ jamana danga minnu ko nin sababu bɔra mɔgɔ min na danga tigɛ olu de ala k'u sara olu ka se ala k'u sara se t'anw ye dabali t'an ye o de ala sɔgɔ i sago ne ka kamalen sigilen filɛ a ye lycée job de la a ye DEP sɔrɔ saa min na a taara job di de la ka 10e kɛ ka 11e kɛ ka baki kɛ salon k'a ma baki sɔrɔ ka taara ɲinan tuguni ka to a ka premier la a ka bulletin bila an na i ko kan k'a labɔ sa k'a yira i la a ka bulletin bila école de ye signature k'a la ko premier o premier de sigilen filɛ a ma baki kɛ baki don a tɔgɔ ma ye lisi la an ɲɛkɔrɔ bɛ boli ne bolila ni den ka taxi ta n tɛ wɔrɔ dɔn n donna bɛɛ kan n ka mɔgɔ n'a bɛ se k'i da don école ko la n y'a bɛɛ da don a la ka ca ni mɔgɔ 50 ni kɔ ye n ɲɛ ma sɔrɔ a ma k'a tɔgɔli ma ye ko bankɛla tɔgɔ kun an kɔni t'a dɔn ala de b'a dɔn mɔgɔ min ye examen kɛ siɲɛ 1 n'a fɔra ko siɲɛ 2nan na ko o tɔgɔ ma ye an kɔni na fili la mais an ye se t'an ye dɛ se tigi ye ala ye an ye setigiya di ala ma a bɔlen bɛ kɛ jɔn jɔn na ala k'a tigi sara n'a ka sara la ye o de ala sɔrɔ sago min bɛ ne fɛ o de ye komi baasi t'anw fɛ anw den de ye nin den min yɛrɛ sigilen filɛ ne fa de tɔgɔ ma dɔn den in tɔgɔ dalen don ne wolo fa de la i y'a mɛn a ba kɔrɔmuso de ye nin an bɛɛ jɛlen don cɛ kelen na anw cɛ fatura an cɛ fatulen ala a ma san bɔ den nin mɔgɔ bonya dannen don anw cɛ jigilatigɛ sayara o dusukasi ba anw kan anw sigilen don n'o dusukasi ye an jigi dalen don an den nin ka kalan fana kan nin den nin filɛ nin tɛ dangaden dɛ a bɛ bɛɛ bonya du nin kɔnɔ yan a bɛ bɛɛ bonya du nin kɔnɔ yan den nin baki tɛmɛn'a kan a y'an tɔɔrɔ dɛ a y'an tɔɔrɔ ka se yɔrɔ min na ala de b'a dɔn mais an b'an ta da ala kan parce que ni ala ye jɔn da kiti ko min kɛ a bɛ se ka kɛ i t'o kɛ mais anw y'an ta da ala kan se t'anw ye se tigi de ala ye n'o tɛ den nin dangaden tɛ dɛ duwawu den de don donc a ye nin kɛ a balila an bɛɛ la du nin kɔnɔ yan du nin kɔnɔ a don ko nin den nin ma baki kɛ a don hali denmisɛnnin fitininw a digira bɛɛ la du nin kɔnɔ yan mais se t'anw ye se tigi ala de ye u kɔni y'u ta kɛ mais a sababu kɔni bɔra mɔgɔ la anw kɔni an y'an ta to ala ma ala k'a tigi sara anw da kuma ma ja ala fɛ mais kabini an dara don min na bamakɔ yan an ma deli ka ni ɲɔgɔn ye fama minnu bɔra président minnu bɔra yen n'u ko k'olu man ɲi walayi u ka ɲi ni sisan présidentw ye minisiri minnu bɔra yen n'u ko k'olu man ɲi walayi u ka ɲi ni sisan minisiriw ye ko min ma deli ka kɛ mali kɔnɔ an y'o de ye nin na. mali diinɛ ɲɛmɔgɔw diinɛ n'o ye asilamɛya diinɛ ni kerecɛnya diinɛ k'u ye lajɛ kɛ anw fɛ bamakɔ ntɛnɛn tɛmɛnen u ye dantigɛli kɛ dantigɛli min ɲɛfɔra fasodenw ye u ko b'a ɲini malidenw fɛ u ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sabu jamana bɛ lahalaya min na bi fo jamanadenw jogow de ka falen u ko b'a ɲini malidenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka i cɛsiri min b'a to basigi ani cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka segin malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw y'u kanbɔlen min kɛ nin waati la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ politikimaw sɛbɛkɔrɔ fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ jamana kan ka kuntilenna minnu ta min b'a to furancɛ fanga in a bɛ se ka kɛ wasa ye cogo min furancɛ fanga in bɛ se ka kɛ wasa ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw k'u b'a ɲini jamana kolatigɛlaw fɛ politikitɔnw u kuru kara bɛɛ lajɛlen u ka jɛ ka bɛn hakilina dɔw kan bɛɛ sen bɛ hakilina minnu na jamana yɛrɛ kungow bi ɲɛnabɔ cogo min tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ jamana marabolo n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye a ye lajɛli min kɛ kɔsa in na ni politikitɔnw o lajɛ in senfɛ min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye a ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ Mali kura tu bɛna tigɛ a bɛ fɔ min ma ko refondation kunungo donkibaru kɛnɛ kan tun ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛna kɛ faso jamana lajɛ ye
o de senfɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i ka hakilinataw fɔ ne hakilila k'a fɔ kunungo donkibaru kɛnɛ kan Sogɛl Kogala Mayiga a ye fɛn min fɔ o tun faamuna kɛ a y'a jira fana k'a fɔ wote ko la kɔrɔlen wote n'a bi kɛ kunun de bi fara ɲɔgɔn kan ka wote ko labɛn wote jaabi n'o kɛra di fɛn ye a woyo ni ɲɔgɔn faamu barika ka bɔ a ko k'a kɛ cakɛbondaso kelen ye min bɛna wote ko kabili a daminɛ fo ka se a foore yɔrɔ ma o cakɛbondaso in a baara bɛɛ lajɛlen de bɛna d'o ma an ye seereya minnu sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan o seereya ninnu olu filɛ nin dantigɛli fɔlɔ o ye Haut Conseil islamique yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ya kalifalen don mɔgɔ min na n'o ye Sheikh Usman Sherif Madani Haidara n'ale ye Haut Conseil ɲɛmɔgɔba ye ale de ye kuma ninnu jujɔn Haidara ye min fɔ n'o ye Sheikh Usman Sherif Madani Haidara ye ale ye min fɔ kuma ninnu daminɛ waati o de ye nin ye A'udhu billahi samil alim min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseera ila yawmiddin aslamahu an bi ala fo ka ala barkada ka ala wale ɲuman dɔn bi an bi au conseil islamique la ya ani au conseil barakɛlaw ani chrétienso fila ka fara an kɔrɔkɛ kan ani an karamɔgɔ n'o ye Cheikh Mohamud Diko ani silamɛ bɛɛ lajɛlen an farala ɲɔgɔn kan ka hakilila dɔw di ɲɔgɔn ma jamana in a bi cogo min na bi diinɛ mɔgɔw olu man ka sigi f'u ka wuli k'u seko kɛ o de y'u ka masuuliya ye lahara ala b'u ɲininka ni degun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hali duw kɔnɔ a wajibiyalen bɛ diinɛ mɔgɔw de ka wuli ka jɔ degun in ka se ka bɔ yen jango degun min ni a ti du kɔnɔ f'a bi jamana yɛrɛ de kɔnɔ an bɛɛ kungo don a man ka diinɛ mɔgɔw sigilen ka to a bi wajibi u ka diinɛ b'u wajibiya u ka se ka bɛn ɲini u sigiyɔrɔw la lafiya bɛ se ka don cogo min na mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogo min na sabu ka d'a ka fitinɛ a man ɲi fitinɛ man ɲi mana ɲininen don diinɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ i ka fitinɛ kunbɛn ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ kan jangu yɛrɛ ka yɔrɔ o de la diinɛ mɔgɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn ye k'a fɔ an kana sigi bi ka hakilila dɔw lase jamanadenw ma hakilila min sɛbɛnnen don ni secrétaire général bɛna hakililaw kalan nka hakilila mana taa ka segin cogo o cogo a bɛ fɛn kelen dama de kɔnɔ malidenw mɔgɔ wɛrɛ tɛna mali dilan an yɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka fara an kan nka dilanbaa wɛrɛ t'a la an yɛrɛ o kumana furuku an k'o bɔ a kɔnɔ a kɛra minnu bɛ fanga na bi a kɛra politiki mɔgɔw ye sigi ka kuma ka hakili ɲumanw jira ɲɔgɔn na ni sigi kɛra ka kuma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna faamu bi sɔrɔ yen mana diinɛ mɔgɔw bɛ min ɲini o de bɛna kalan mɛ o belebele de ye sigi ka kɛ ka kuma ni mɔgɔw kumana ni ala sɔnna faamu bi sɔrɔ mana an ka jamanadenw ka jɛn n'a ye minnu bɛ fanga na bi ani politiki mɔgɔw u ka sigi ka kuma u ka hakililaw yira ɲɔgɔn na u ka mɔgɔ wɛrɛw lamɛn fana pour que jamana in bɛ se ka basigi sabu jamana in bɛ degun dɔ kɔnɔ jamana in fan caman bɛ yen bi a tɛ Mali ka bolo kan a bɛ bolo wɛrɛw kan min dogolen tɛ maliyɛn si la bon o la maliyɛnw man kan ka sɔn bilen jango minnu bɛ Bamako yan politiki mɔgɔw ani minnu yɛrɛ bɛ fanga na bi u man kan ka jɛn n'a ye fiyewu foyi ka se ka don jamana in kɔnɔ tuguni jango Bamako a bɛ fɔ min ma bɛnbaliya o tɛ Mali ka hɛrɛ sigi in kun ye nin de ye ani an karamɔgɔw ani chrétiens an jɛra ka bɛn nin de kan k'a fɔ an ka kuma maliyɛnw fɛ kumana o kuma min ni bɛnkɛr'o kan n'o sɛbɛnna chrétiens ni silamɛw fɛ o kumana secrétaire de bɛna o kalan bɛɛ ka se k'o lamɛn o secrétaire kɔfɛ nin kuma in sira kan ni ala sɔnna an karamɔgɔw ani chrétiens dakurunya fila min mana y'u bolo u n'u y'u lase salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh an balimaw kulu bɛ yen ni barika sɔrɔlen don a la i b'a sɔrɔ denmisɛnw de wulilen don ka jɔ Mali asilamɛ denmisɛnw olu ka jɛrɛtɔnba n'o ye Union des jeunes musulmans du Mali n'o ye IJMA ye o ɲɛmɔgɔba fana ale fana tun ka hami ye Mali asilamɛw u cɛ bɛ se ka fɔ ka bɛn cogo min ale yɛrɛ kumana maa min tɔgɔ la o ye Haut Conseil islamique yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Sheikh Usman Sherif Madani Haidara ye ale fana ye fɛn min fɔ Sherifkɛ tɔgɔ la o filɛ Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala rasulillah ne kun kan ka kuma min fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye o caman fɔ a ka kuma dɛɛrɛli kuma na n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye mais tiɲɛ don n'i ye mɔgɔw wele surtout ni jama sɛndɛli an b'a dɔn mɔgɔw bɛ ka an lajɛ jamana kɔnɔ ani a kɔ kan a bɛ tile fila bɔ fana information de bɛɛ bolo k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛna sigi ka jɛ ka communiqué dɔ kɛ jamanadenw ye o information bɛ mɔgɔw bolo donc a ka kan n'aw nana o sigi la k'a fɔ o déclaration ye a ka sigi kun ni dɔɔni ɲɛfɔ mɔgɔw ye ni sabu ɲuman minnu ye aw fara ɲɔgɔn kan o la an b'a fɔ dɔrɔn ŋaniya ɲumanw ani hakilila ɲumanw ani hami ni jamana ye jamana basigi n'a kɔrɔsuma ye o hakililaw de ye ɲɔgɔn kunbɛn kari kun na kari fɔ kelen na parce que église fila bɛ bi yan an b'u fɔ an b'u wale ɲuman dɔn au conseil islamique siège an bɛ yen de bi au conseil ɲɛmɔgɔ bi yan au conseil président d'honneur n'o ye imam Mahamudu Diko ye ale fana bɛ kɛnɛ kan
mbaa miiri ŋaniya kelen de y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ti tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan fo conseil siège la yan anw ye ɲɔgɔn ye n'a di que jamana bɛ crise dɔ kɔnɔ an bɛ ka taa cogo dɔ an obligé don ka position dɔ ta ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yan'u ka se ɲɔgɔn ma tuma min na n'an wulila ka to contrat kɛ an ka président ye Seydou Nana Hadara a ko imam Diko fana ye ne wele a ko jamana bɛ cogo min kɔnɔ k'a bɛ fɛ k'an ka sigi dɔ kɛ Sebeni kɔrɔ o sigi de kɛra sibiri don an taara sɔrɔ imam Diko a ye Bamakɔ famille fondatrice a y'olu démarché église catholique a ser'u ma église protestante a ser'u ma Seydou Nana Hadara ko k'a y'ale fana wele aw nana min na n'a ye min fɔ ne na a bɛɛ ye kelen ye a y'a to an ka taa o sigi la an k'o lamɛn fɔlɔ ni min bɔr'o la n'an bɛ min kan an bɛ sɔrɔ k'o kɛ an yɛrɛ bɔra Diko ka sigi kalan o de senfɛ o la an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sebeni kɔrɔ an y'a sɔrɔ anw nana ni hakilina min ye ale ye denfa ta o la a mɛnna a ye bɛɛ démarché o y'a sɔrɔ anw fana ni o hakilina kelen don o conseil niveau la bureau national ye réunion k'o kan yan ka an ci ale yɛrɛ ma k'a fɔ an ka wuli k'o baaraw daminɛ tuma min na imam Diko ye an wele k'u fɔ an ɲɛna ale bi fɛ nin bɛ ka kɛ an k'o la e filɛ k'o min kɛ ani min bɛ anw kɔnɔ a bɛɛ kelen chrétiens fana ko k'olu y'u ta labɛn mois de septembre u bɛna jɛ ka fara ɲɔgɔn olu fana b'u ta kɛ protestants ko olu ye cardinal Jean Zerbo ye yanni 22 septembre cɛ ko an ka se ka ko dɔ kɛ n'o de saba pa an kana to jamana ka bila kunbada wɛrɛ la bilen protestants ko k'olu kun y'a jateminɛ juma ani dimanche juma kelen ka taa silamɛw ka ala wele misiri kɔnɔ dimanche kelen ka taa église ka dugawu kɛ an ko nin bɛɛ ye ŋaniya kelen de ye ani imam Diko ye réunion min convoqué aw nana ni miiriya min a bɛɛ ye fɛn kelen ye o tuma na nin dayɔrɔ n'a bɛnyɔrɔ man ka jɛnya a bɛɛ ka kɛ minɛn kelen bɛɛ ka don nin hakilila kɔnɔ kun si t'a la jamana basigi jamana kɔnɔsuma a kun ye dɔrɔn de bɛɛ ŋaniya ye nin église catholique b'a kan protestant b'a kan o conseil fana tun b'a kan imam Diko fana hakilila kelen de ta hakilila bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mun na an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn tigɛ minɛ Mali bɛ crise min kɔnɔ bi an bɛ se ka mun kɔnɔ an bɛ se ka jamana bɔ a kɔnɔ an bɛ se ka wele jumɛn se an kɔmɔgɔw ma o de sigi kɛra Sebeni kɔrɔ an bɛɛ n'a ka Sebeni kɔrɔ o la sa komi hakililaw kɛra kelen ye miiriyaw ye kelen ye min b'an bɛɛ kɔnɔ kelen don an ka dɔw dɔ boloda ɲɔgɔn ye o tuma wele kana bila jamanadenw ma kɔmɔw ma yanni kɛwalew cɛ ni kuma bilala ɲɛfɛ minnu kan ka kɛ o kɔfɛ an bɛna jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ fo kɔmɔw k'a dɔn ko ɲɛmɔw yɛrɛ jama tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo silamɛw ni chrétiens kɛlɛ foyi t'a ni ɲɔgɔn cɛ ko nana jamana kɔnɔ crise la an bɛ jɛ ka kuma na an bɛ jɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma ni communiqué min an jɛra k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ comité scientifique min y'a labɛn a réunion kɛra yan de kunu église catholique kun bɛ yan protestant kun bɛ yan centre imam Diko ka ciden kun bɛ yan an jɛra o conseil siège de la k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ani kɛlɛya kɔnɔ silamɛya tendance bɛɛ b'a la chrétien tendance bɛɛ b'a la o tuma na k'a jira komaw la ko ɲɛmaw donnen don dagɛlɛ fɛ ka bɔ dagɛlɛ fɛ an bɛ mun kama ala kama ani Mali ka kelenya kama différent minnu bɛ yen an k'olu bila parce que jugu b'an ka yɛrɛ kana kɛ ɲɔgɔn kan u y'a dabɔ nin ne wele kama o ka ko an ka bi da ɲɔgɔn ye ka nin heure in da ɲɔgɔn ye cika min b'u bolo walasa ka n'u lase jamanadenw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ko an ka ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn minɛ ka bɔ kuma na a ka kɛ kɛwale ye an ka fitininw bila an ka ɲɛsin essentiel ma yɛlɛ Mali min bɛ ka tila la dɔɔnin dɔɔnin kuma min don na ne da kuma ɲɛbila kuma na o de ye nin ye a ka to ɲini k'o kan sɔli ala nabi. Anw tun ye duguduguma kuma mɛn duguduguma kuma yɛrɛ tun tɛ an tun y'a mɛn k'a fɔ min ye imam Mahmud Diko ye o conseil ɲɛmɔgɔya tun kalifalen don ale la yanni a bɛ di Usman Sherif Madani Haidara ma Mali a silamɛya diinɛ a taabolow u ka ca nka a bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma ko sunnamɔgɔw tuma dɔ la imam Mahmud Diko ale bɛ misaliya o kuntilenna mɔgɔw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ ala y'a fɔ kɛ ka fɔ silamɛw ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ ni a silamɛya juruba kelen ye Sheikh Imam Mahmud Diko ale fana ye fɛn min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ nin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah tanu ka barka da alai ka salli ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ana so bin yusalimu ana je murane kuma min data ko in bela jele me fara ɲɔgɔn kan n'o hakilina kelen dibi tɛ ko in na laɲini wɛrɛ tɛ ko in na foyi tɛ yen min bɛ ko in jukɔrɔ min b'a la o de ye jamana in bɛɛ lahalaya min na bi a b'a wajibiya anw kan ka wajibiya jamanaden bɛɛ lajɛlen ka bi an ka wuli ka jɔ k'an jigi kɛ ala ye o kɔfɛ an yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ ne y'a fɔ n burankɛ ye ani n dɔgɔkɛ ka Sherif président ne b'a ma ko nin wulili in ye anw ma wajibi jamanaden bɛɛ lajɛlen anw fila an tɛ mɔgɔ si ni jamanadenya cɛ an tɛ mɔgɔw ni yɛrɛ woloya cɛ nka ala ye fɛn dɔ k'an ye a bɛ wajibi an kan ka wuli ne y'o f'a ye n ko ne nana Bamakɔ hali jatigila tun tɛ na n'i ye don ye ko jamana o diinɛ kuntigiya n'a ɲɛmɔgɔya a bɛ e de bolo
o jamana kelen na ni kuma na mɔgɔ million bi lamin ne bɛ cogo min na ale de anw ka sigi o jamana ye o bɛ bin anw tɛ fɛn f'o la an tɛ fɛn k'o la ko hɔrɔnya tɛ sɔn o ma danbɛmɛya tɛ sɔn o ma ne ka damira k'a to ko n ka sigi ka nin lajɛ ten an ma foyi ɲɛɲini ayi n k'a bɛ wajibiya ne kan a bɛ wajibiya e kan anw ka wuli ka se mɔgɔw ma anw ka wuli ka jamanadenw wele o tuma wele mada de don diinɛmɔgɔw fɛ ka ɲɛsin jamana in den bɛɛ lajɛlen ma siya ma bɔ siya la kabila ma bɔ kabila la diinɛ ma bɔ diinɛ na yɔrɔ ma bɔ yɔrɔ la jamanaden bɛɛ lajɛlen de ko don k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko don tuma sera a sera sa an yɛrɛ dama an ka ko in lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ joli caman bɔnna ɲɛji caman kɛra dugu caman cira fɛn caman kɛra jamana in na bi min b'a to an ma kan ka sɔn abada ka sigi ten foyi tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ jamana in kɔnɔ min ni sigi ka fɔ tɛ se k'a ban jamana in an ye fɛn dɔ sɔrɔ a tɛ yɔrɔ si diinɛw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ kabilaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ siyaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ an bara yan diinɛ bɛɛ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ni e t'a la i bɛ taa sɔrɔ i balima dɔ b'a la ala y'o kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni ala y'o d'an ma aw ka kan k'o mutualiser an kan k'o de fara ɲɔgɔn kan bi k'o kɛ appui k'a kɛ ka jamana in ka sursaut kɛ o de ye ka wuli an yɛrɛ diɲɛ t'a dɔn an yɛrɛ mago b'an yɛrɛ an yɛrɛ mago b'an ka jamana kuma welewele ma da don ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma n y'a fɔ cogo min diinɛ ma bɔ diinɛ na kabila ma bɔ kabila la siya ma bɔ siya la a bɛɛ de ko don bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko anw de ye kelen ye kɛlɛ bɛ se ka kɛ maaw bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ nka a tɛ ban o tɛ hakilimaya ye ka bɛɛ dɔ kɛra mantonya la ka bɛɛ wele ni ala ye an bɛɛ jɛ ye ala min ye o kɔfɛ ka bɛɛ wele ni jamanadenya ye barisa an bɛɛ jɛlen b'o jamana kelen in na a ko in sera sa an ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in fɛn minnu marifa ka kan ka taa fɛn min kama o tɛ an yɛrɛ dama ye kɛlɛ min n'a ka ɲi anw ma bi o de y'an yɛrɛ dama k'a lajɛ ladiriya ni tilennenya ani hadamadenw u hakɛw bɛ se ka lafasa cogo min jamana kɔnɔ o de ka kan ka ɲini parce que tilenbaliya bɛ jamana ci tilennenya bɛ se ka sabati an ka jamana la cogo min na an ka kan ka effort bɛɛ lajɛlen kɛ o de ka kɛ nka an yɛrɛ ka nin marifa ta ɲɔgɔn kama o kun tɛ tuma diinɛ mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka hakilina min fɔ a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan minɛn min kɔnɔ o ye nin hakilina in k'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababa ma ya rabbi ala ka jamana basigi ala ka hɛrɛ caya ka ɲuman d'an ma an ka ɲɔgɔn kun ka yafa ɲɔgɔn ma ka lafiya don an ka jamana kɔnɔ jamana ala k'a basigi jamana ala k'a basigi assalamu alaikum warahmatullah mali in kɔnɔ yan hali n'a tun sɔrɔla kɛ ka fɔ bɛɛ n'i ka diina bɛɛ n'i ka ŋaniya mali fɛrɛlen don fɛrɛ cogo la diinɛ fɔɲɔgɔnkɔ an ka jamana tun ma dɔn n'o ye fɛn ko fɛn bɛ yen n'o ye diinɛ ko ye alisilamɛw ani kerecɛnw bada kuda ye mali kɔnɔ u bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin kɛnɛ in kan min ye monseigneur Luc Sangare ye ale ye kerecɛn diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ wasara ni nin ye sabu ale fɛ mali dɔnnen don ni nin de ye a ye dantigɛli min kɛ nin kɛnɛ kan o filɛ nin n bɛ fɔlɔ ka masa ala fo ka waleɲuman dɔn ye don ye mali ka donba dɔ ye ko sabu kɛ ɲɔgɔn ye sigira kun min na ala de b'a dɔn ko kun sɛbɛ sirif n'a ka jama ani balimakɛ yata n'a ka jama ani an minnu sera yan belebada in na an ka ala fo ka waleɲuman dɔn ye donba ye an bolo bawo ɲɔgɔn ye kun ye min ye bɛɛ b'a dɔn jamana ka basigi de don o de sira fɛ sa sani an ka taa ɲɛ an bɛ masala deli ka deli jɔnniw ye kabini mali yɛrɛ sigira yanko kabini an donna démocratie in kɔnɔna na fo kana se nin waati ma ni gɛlɛya tɛna se a gɛlɛya danyɔrɔ la maa o maa bɛ yen finitigiw maa wɛrɛw cɛw ni musow denmisɛn maakɔrɔbaw n'u ni tora nin ko in na ala ka ɲinɛ u bɛɛ lajɛ ala k'u dayɔrɔ suma ala k'u fara ka dugulandiw kan minnu fana bɛ yen nɔ ni kasara ni nin wililen filɛ nin ye n'a nɔ bɛ u farikolo wala u dusukun na minnu joginna hali bi ala ka nɔgɔya kɛ olu ye falatɔ minnu fana bɛ yen nɔ ni gɛlɛya in i ye olu kɛ falatɔ ye diyagoya la olu ni u baw ani u ka maakɔrɔw ala ka hinɛ don an na an kana sɛgɛn u kana kɛ doni ye an kɔnɔ walasa u ka wuli ni hakilina ye min tɛ taa ɲɔgɔnbɔ hakilina ye min ye yafa ani kelenya hakilina ye ala k'o nɔgɔya olu ye an bɛ kɛnɛ min kan a bɛɛ fɔra ka ban sababu de bɛ ko bɛɛ dɔ la adamaden ni nana diinɛ dugawu bɛ kɛ kuma ala k'i na kan ja na kan ja sira dɔ ye nin ye bi ko bɛ se ma don min na ka nin kuma in fɔ n y'a fɔ n ko ne yɛrɛ a tun bɛ n kɔnɔ o ko dɔ tun bɛ n bolo ni septembre bɛna se n b'a fɛ ka n balimakɛ sirifu wele a yatara wele ani bɛ se k'a fɔ an jatigiw bamakɔ yan nɔ an ka wuli nin na 22 septembre kana kɛ an bolo san wɛrɛ ta ɲɔgɔnna ye san tɔw ta ɲɔgɔnna ye an ka wuli ka dugawu kɛ ka wajuli kɛ walasa ni san wɛrɛ 2022 o 22 bɛ se o k'a sɔrɔ mali bɔra nin kɔnɔ 22 ye donba ye mali bolo o tuma na gɛlɛya ninnu bɛɛ nana sɔrɔ a kɔnɔna na o tuma na an ka o lajɛ ni se min ye o k'o kɛ nka aw diinɛ ɲɛmɔgɔw ta ye min ye o dɔnnen bɛ bɔ sira fɔlɔ
o ye sentinelle ye. Sentinelle c'est pas espion. Sentinelle kɔrɔ bɛ di i bɛ kɔlɔsili kɛ ni tiɲɛni fɛn o fɛn bɛ na ni tiɲɛni sira ye min kan ka don ani o tiɲɛni cɛ i ka f'u ye nka i ta kɛ ten foyi tɛ bilen ɛla tɛ bilen a ye ta ten a ye ta ten a ye ta ten ni tiɲɛni kun bɔra e de bɛ ɲininka sini ala k'an kisi o ma o sentinelle baara ala k'an se a kɔrɔ. Filanan o ye jumɛn o ye delili ye ni gɛlɛya bɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ furu yɛrɛ kɔnɔna na balimaw ni ɲɔgɔn cɛ i k'i da ɲuman don a la ka dugawu kɛ o tuma na n'i y'o baara kɛ i ka deli fana o fana kɔnɔna min na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka deli kɛ i ka ala deli fana o y'i ka baara ye o wajibiya bɛ an kan an kɔni bi don in na an bɛ yafa ɲini masala ka yafa ɲini jamana fɛ n'o baara min kalifara n'an m'a kɛ ka ɲɛ n'an b'a ɲini de an ye nin min daminɛ ne filɛ nin ye o ka kɛ an ka minnu ma kɛ ka ɲɛ o ka kɛ olu juru sara sababu ye walasa mali bɛ kɛ ka jigin ka taa dingɛ min kɔnɔ ala k'an bɔ a kɔnɔ donc o kelen di i b'a mɛn maliyɛn bɛɛ da yɔrɔ bɛɛ da nka i ma ye adamaden ale dugawu yɛrɛ n'a mɛnna an t'a barika dɔn ala yɛrɛ t'a jaabi o parce que an b'a fɔ ten ni maliyɛnw ka kumakan mɛn lamɛn dugawu o dugawu kɛra u b'a fɔ o tuma na ala ka jamana basigi wa bɔkun tɛ an si la koyi ni den wolola cɛ o muso n'a fɔra ko ni cɛ wa musoya donna dugawu fila caman bi kɛ nka fila bɛ yen an b'a fɛ maliyɛn bɛɛ ka o lajɛ k'i yɛrɛ lajɛ o dugale la ko ala k'i balo ala k'i na kan diya wa wele min filɛ nin ye ni diinɛmɔgɔw b'a kɛ malidenw ma a bɛ taa o sira de fɛ ko malidenw bɛ ka dɔn k'a fɔ tuma na u ka balo ani na kan diyali o ye cɛsiri ye de walasa jamana ka basigi kuma minnu fɔra ala k'a to an kɔnɔ an minnu b'a fɔ fana ala k'a to a ka kɛ tiɲɛ kuma ye a ye baara minnu kalifa anw ma jamana in kɔnɔ ka sigi o kan n'o ye santinɛliya ye ani fɔ ka bɛn sira ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw ni ala cɛ a ye dugawu kɛ an ye walasa an ka se k'o baara in kɛ ka ɲɛ n'o baara kɛra ka ɲɛ an bɛ kɛnɛ min kan sini ma n'a fɔ anw tilela nin kɛnɛ in kɛra nin de bɔra a kɔnɔ mun bɛna bange a kɔnɔ 22 septembre 2021 ani 22 septembre 2022 o k'a sɔrɔ nin bɛɛ kɛra kɔfɛ ko ye ala k'o nɔgɔya an ye ala k'o nɔgɔya an ye ani cɛ ka tulomajɔ la. an balimaw ni hakili ɲuman ni miiriya ɲuman min n'o taara Haut Conseil islamique du Mali fɛ a kɛnɛ in i n'a fɔ a dayɛlɛ cogo min ni Haut Conseil islamique o ɲɛmɔgɔba ka dantigɛli ye kuma in fɔri waati Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba n'o ye Sheikh Usman Sherif Madani Haidara ye ale ye lajɛ in fɔri ni fɔrikan minnu ye olu filɛ. Nin ye foli dɔrɔn de ye sisan parce que min kan ka fɔ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u y'a bɛɛ fɔ chrétiens y'u ta fɔ an yɛrɛ y'an ta fɔ ayiwa an hakili la sisan wele in dalen bɛ maliden bɛɛ de ye an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma pour que jamana in bɛ se ka bɔ bolo la n y'a fɔ n bɛ segin a kan mɔgɔ si tɛ se ka Mali bɔ bolo la ka tɛmɛ maliden yɛrɛ kan mɔgɔ de bɛ se ka fara an kan mais an faso in a tɛ se ka lafiya ni an yɛrɛ tɛ o tuma na an ka kuma caman bɛ yen an ka n'u mɛn an ka min mɛn dɔrɔn malidenw de ye an bɛɛ ye ɲɔgɔn de ye an bɛɛ bɛ fa la an bɛ bala ala de y'an sigi nin jamana in kɔnɔ wa jamana wɛrɛ t'an bolo yan kɔ an ka bonya n'an ka karama a bɛɛ bɛ nin dugukolo in de kan n'o ye Mali ye o la an k'an ka Mali kɔlɔsi an k'an ka wele da fana minnu bɛ Mali ɲɛmɔgɔya la bi ni silamɛw ka wele y'u sɔrɔ ni diinɛtigiw ka wele y'u sɔrɔ u ka wele ninnu jaabi anw tɛ taa pilasi ɲini an tɛ jɔyɔrɔ ɲini an bɛ min ɲini an faso ka lafiya n'an ko a mago b'u la an mago bɛ faso lafiyali de la an b'o fɔ fanga ye bi an b'o fɔ politiki mɔgɔw fana ye an mago bɛ min na jamana in ka lafiya don n'anw mago ser'u ma u k'an k'a dɔn an b'olu de ka baara la ala kama fana alors mais n bɛ fɛ k'a fɔ kuma in laban na nin ye ko in daminɛ de ye a t'i n'a fɔ ko banna dɛ a daminɛna bi de diinɛmɔgɔw bɛna wuli ka jɔ u seko bɛɛ la basigi bɛ se ka don jamana in kɔnɔ cogo min na ani kelenya an seko bɛɛ la nin y'a daminɛ de ye k'a fɔ baara bɛna wuli sisan kumana an bɛ segin ka wele da fanga ye ka wele da politiki mɔgɔw ye ka wele da maliyɛn bɛɛ ye ni diinɛmɔgɔw k'u mago bɛ aw la u mago bɛ faso in sumani na basigili de la u k'u janto nin na kosɛbɛ o k'a dɔn fana Mali bilama Mali taacogo si t'a la ka diinɛmɔgɔw to yen o taacogo si maa o maa n'i y'o bila i kun na i fililen don taacogo si tɛ jamana in na ka diinɛtigiw to yen n'u y'o bila i kunkolo la i fililen don alors anw ti foyi ɲini an ka jamana ka basigi mɔgɔw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ wa tuma bɛɛ dɔw b'u profiter diinɛmɔgɔw la mais f'u k'a dɔn diinɛmɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ ani chrétiens tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an silamɛ dama tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nin bɛ tan o ye silamɛya taacogo ye o ye diɲɛ yɛrɛ taacogo ye hali sugu la feerefɛnw tɛ kelen ye
alors o la silamɛya la bolofaraw b'a la mais a bolofara ti silamɛ yɛrɛw dusukun fara an bɛ ɲɔgɔn bolo su fɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo tile fɛ wa n'Ala sɔnna an bɛna an seko bɛɛ kɛ ka jamana in basigi ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ ka bɛn don a kɔnɔ an seko bɛɛ la nin de ye kuma ye an tun bɛ fɛ ka min kɛ ka kuma in dafa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. anw yɛrɛw minnu ye laselikɛlaw ye Abdurahmane Dambele an t'a lajɛ sa an ka Mali asilamɛw ani Mali diinɛ ɲɛmɔgɔw an k'u bilasira ni Benkouma ye sabu a m'a kɛ cogo o cogo Benkouma anw yɛrɛ bɛ ka laseli in kɛ ka bɔ Benkouma de kɔnɔ Benkouma o de ye balimaya kuma ye o de ye sinjiya kuma ye o de ye kelenya kuma ye o de ye an ka ko bɛɛ to Ala ma n'an kɛra se fɛn ye Ala fɛ yen fɛn min dali masa bɛna a bɛɛ ɲɛnabɔ an denw k'an bilasira ni bilasiralikan fila ye asilamɛw ka bɛn ani ka ko to Ala ma n'an sera yen tuma min Ala yɛrɛ bɛna nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ inshallah bismillah Dambelekɛ